Just hold this one, baby. One Je m'habille très bien, j'ai les dessous propres, j'ai le goût parfait. Biggie, 45 in Troy. Mega Navy, I'm not gonna fall. See that they do roba to the body and you baladaga. Tia for buladaga. Baladaga. Mega Bonnie, yeah, me gonna put you in. Mega Navy, I'm not gonna put you in. Mega Navy, I'm not gonna fall. See that they do roba to the body and you baladaga. Tia for buladaga. Baladaga. Joe baladaga. Balamanju, de serra, un balalamalia. Farami kulu fiti nanga balami kenya. Kuma mumida, jinga kuma mimida. Wale mumila, masaboya mumila. Ole jianye. Soma tuba buye, balaye warabaye. Sida de toro fere ne ko musaye horani. Uya kalela, jugu ya ble kalela. Musamapi, uya dalela. Dora ugalo dalela me balamoke. Yo balamoke. Jigo koro ke yo balaye warabaye. Cheri fuma ikeno ngongo balaye kamale. Ubakari jamati kigo balaga bariga. Senegali julawa musaniya. Dubai julawa yeme musaniya. Efibai julawa musaiya la boy. Magapale yeme balafoti yenyetu. Mega nebi la mabalafo. Sida de turu baturu foti yenye baladaga du. Tia fo buladaga du. Baladaga du. Ajo baladaga du. Balamadu. Mega Bonnie, yeah, me balafoti yenye. Mega nebi la mabalafoti yenye. Mega nebi la mabalafo. Sida de turu baturu foti yenye. Baladaga du. Tia fo buladaga du. Baladaga du. Ajo baladaga du. Balamanju, balaton, ore baju yamfa. Musomiti balaton, ore baju yamfa. Wallahi, ore baju. Ko faible babulu, ko se. Akungere babulu, ko se. Ngagere babulu, ko balati kulenga fe. Balante kule bella, ore si kule bella. Na bala ego te me si dande barigada. Ni tenga niña nangi parele fo. Si takanga fo. Si takanga fo, mo si danga barigada. Moni bala kunte ni amogolo kulenga una. Wallahi. Jani jo bala kunte de mi sauti na tu. Ni kisi kasa bala basote, na basote mo bala basote. Ni fisi pasa bala basote, ana bala ba. Ezu matubabu bala basote, paramana wali tu mo bala e kamale ngoroi. Mone bila bala ni duti matamba, ni duti matala isara di mamu di flanjima. Ngamo ki flanjima unga bala, magoro ba unga bala, mali ende unga bala, wala e goronye. Magapale ni bala foti yenye tu. Mega nebi langa bala fo. Sida de turu baturu foti yenye baladaga du. Tia fo buladaga du. Baladaga du. Jo baladaga du. Balamadu. Mega Bonnie mi bala foti yenye. Mega nebi langa bala foti yenye. Mega nebi langa bala fo. Sida de turu baturu foti yenye baladaga du. Tia fo buladaga du. Manden cɛ ani manden muso muru ni karamɔgɔ sumaw ni donso aw minnu bɛ manden kunna n'aw minnu bɛ manden kɔ ka kuma kelen kana balaba a dankisɛ danden PDG kun a ye video kɛ sumara koyi parce que PDG bi yan la k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen barikada kana balaba don sidan den toro yirijugu feere tɛnɛn den toro yirijugu la dɔn cani bilen ka gorongo bilen fara biriki a dankisɛ dan kumakisɛ kumaba den one love à vous tous dabiri.com mɔgɔ t'a dabiri an da la min y'a mɔgɔ si t'a dabiri an da la alhamdulilayi rabbil alamina bi ye juma ye an bɛ dugawu kɛ ala ka bato kɛlenw minɛ ala ka barika don silamɛya la ala ka haminankow bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ an b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw barikada bi an bɛna video kɛ bon bi video an bɛna video jumɛn kɛ an bɛna video kɛ video min n'o bɛ kuma sensibilisation don
hakilina yiraw do ɲɔgɔn na mais an bɛ kangari da fɔlɔ Abdou Niang an bɛ kangari da ye Abdou Niang alhamdulilahi rabbil alamin i seginna ka na i nana jamana jɔ la i seginna ka na i nana fara jamana jɔlaw kan a diyara n ye a bonyana n ma i nana transition fɛ mais Abdou Niang n'i nana transition fɛ Maliko do c'est-à-dire Maliko la bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan minnu bɛ Maliko baara ka ɲɛ ni jama fanba nana olu fɛ o de ka di an bɛɛ parce que diɲɛ jamana si tɛ ko bɛɛ bɛ fankelen mais ni jamana fanba taara fan min na n'olu bɛ ka baara kɛ i ko transition an mago b'o de la donc Abdou Niang i nana a ɲɛna mais Abdou Niang i bɛ ko kelen bila i kunna n'i nana a ɲɛna mɔgɔ wɛrɛ fana bɛ na koyi e kun t'anw fɛ e nana mɔgɔ wɛrɛ t'anw fɛ o fana bɛ na o bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka transition dɛmɛ mais i nana a ma mɛn koyi i nana avion kuranin ninnu nalen de Abdou Niang i y'o faamuya wa depuis transition ko daminɛla i kun t'anw fɛ i y'o ye ko prévu b'i bolo prévu min b'i bolo a bɛɛ n'ala cɛ a tɛ hali service de renseignement bolo prévu min b'i bolo Mali contrôle la a tɛ hali RFI bolo prévu min b'i bolo a tɛ hali France 24 bolo donc e nana an ye tɛgɛrɛ f'i kun i commencera i nana anw fɛ ni e y'i den ka na ka carré fara e ka carré fara an bɔra a kalama koyi avion kura ninnu nalen i y'a dɔn yanni k'olu na e kun t'anw fɛ i tɛ transition fɛ i tɛ colonel cɛ duuru si fɛ i tile kelen ma ɲuman fo si kan i tile kelen ma ɲuman fɔ sokɛli kan ok donc avion kura nalen komi i y'a ye jama fanba hali ni kumana u t'i lamɛn u tigɛlen n'u la u bannen n'u ye maintenant avion kura nalen i y'i den dɔrɔn ka appui ta arasa kan i y'o faamuya wa arasa dj okocha i y'i den ka appui ta arasa kan ka sɔrɔ ka n'i alliana o kɛra avion kura ninnu ka nali de la i ko mɔgɔ man kan ka don i ka jamana juguya la mais e donna jamana juguya la Abdou Niang bon sisan n'an ye an tɛgɛ fila wuli k'e kunbɛn n'e nana fara an kan mais o ɲɛna a diyara an bɛɛ i ka vidéo ka di bɛɛ b'a partager mais Cɔrɔnɔba fana nalen e ta kun Cɔrɔnɔba nalen e ko Cɔrɔnɔba kana na e ko Cɔrɔnɔba nana o ma diɲɛ o mun ye parce que i bɛ kuma i ye journaliste ye Cɔrɔnɔba kalannen don i bɛ tubabukan fɔ Cɔrɔnɔba bɛ tubabukan fɔ i bɛ mun dɔn Cɔrɔnɔba b'o dɔn donc sisan nɔ Cɔrɔnɔba segukaw den e tɛ fɛ o ka fara an kan ka da mun kan e y'an burujali mun kɛ a ma kɛ i y'anw nɛni mun kɛ a ma kɛ Buwafanga taara k'e to Buwafanga la Karim Fanga banna k'i to Karim Fanga la ok Bubu Fanga banna k'i to Bubu Fanga la Bube Fanga banna k'i to a la i tile kelen ma k'anw fɛ sisan e nana kuma daminɛ même pas un mois to fiyɛ totigi tɛ fini funu wuli a ka to kunna e ta tɛ to min ye ne y'i sigi k'o fifa o tuma totigi tɛ funu wuli to kunna e nana e ko mɔgɔ wɛrɛ tɛ na o mun ye a diyara i ye o i bɛ fara Cɔrɔnɔba la i y'o faamuya wa a ma diya i ye o i bɛ fara la a bɛnn'i ma i bɛ fara la a ma bɛn i ma i bɛ fara la ok i bɛ fara Segu ka den na koyi i y'o faamuya n'i nana n'anw sɔnna i ka na i b'a to mɔgɔ wɛrɛ ka na mɔgɔ o mɔgɔ nana transition daminɛ na cɛ o cɛ taara ka segin an b'a bɛɛ dɔn mun ma taa ka segin o ye anw ye i y'a faamuya sɔrɔsiw nana anw sɔrɔ position mun na depuis u mana an b'u k'u réclamer sɔrɔsiw nana ka na anw sɔrɔ a la vidéokɛla baden banna ka tila ka na fara an kan dɔw farala an kan ka tila ka taa ka sɔrɔsiw tan ka tila ka segin ka n'i allié na anw ye kulu de ye koyi donc aw mɔgɔ kurani nalen ninnu aw yɛrɛ dama tɛ ɲɔgɔn buruja dɛ o nafikidenya o tɛ bɛn dɛ o jahilidenya o tɛ bɛn dɛ n'aw nana an bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ to an ka transition kɔ ok Abdou Niang CEDEAO ka embargo o y'a sɔrɔ e t'anw kɔ koyi CEDEAO ka embargo i kun t'an kɔ ok i y'an lasiran tulu bɛ gɛlɛya najini bɛ gɛlɛya fiyɛfiyɛ ni loriye ni jaba yirane ni lɔgɔ ni charbon i ko k'a bɛɛ bɛ gɛlɛya e tilala o bɛɛ la o an ma ci ka k'i la o i nana tugu an kɔ anw ye CEDEAO kɔ da dɛnɛ na ka Union africaine kɔ da dɛnɛ na ka ONU kɔ da dɛnɛ na anw bɛ siran mɔgɔ wɛrɛ ɲɛ anw bɛ siran mɔgɔ wɛrɛ ɲɛ bakɔrɔninw bɛ sa 100,000 depuis o wolodon depuis o wolodon 20,000 tɛ don o bakɔrɔnin na donc vraiment aw nana fara transition kan aw fɛn o fɛn farala transition kan i ma fara transition kan aw bɛɛ farala Mali de kan parce que aw bɛɛ farala tiɲɛ de kan an tɛ mɔgɔ si musalaka n'i ma fara tiɲɛ kan tiɲɛ b'i dun n'i ma fara tiɲɛ kan i bɛ malo n'i ma fara tiɲɛ kan i kunba bɛ sulu faso kɔnɔ i bɛ kɛ faso kɔnɔ kunbasuluden i yɛrɛ ɲɛ b'a la mɔgɔ mɔgɔ tɛ transition fɛ a bɛɛ kɛra faso kɔnɔ kunbasuluden Arasa kɛra faso kɔnɔ kunbasuluden Buba fana kɛra faso kɔnɔ kunbasuluden
yo fama wa fransikaw ko jugu sako di Germany a kɛra faso kɔnɔ kunbasuludi a ma se mɔgɔ yɛrɛ k'o fɔ bɛɛ b'o dɔn donc mɔgɔ si ka bagabaga tɛ anw lasiran parce que den mun wolola lemurukumuni fɛ ka kuma kala vinɛgiri fɛ ka kɔrɔbaya tomi fɛ foyi tɛ kumuya la o tɛ mun dɔn tubani mun fan tɔrɔla sugu kɔnɔ ka kɔrɔbaya sugu kɔnɔ ka pan sugu kɔnɔ ho tɛ se k'o lawuli ni tubani solila ka wuli ɲɔbu fiyɛla ɲa bɛ wuli ko fila kɛ duba kɔnɔ ni ɲɔ susulaw y'u kamankɔrɔla dogo ɲɔgɔn na ɲɔ tɛ jɛ dɛ sinaya jalen ɲɔgɔn nɛgɛ no dɛ ɲɔgɔn musalaka don kenige dɛgɛ don a ɲɛ jɛlen don pali a man di musokɔrɔni 7 du kelen kɔnɔ mɔgɔ tɛ boli ta o du kɔnɔ parce que boli b'o du kɔnɔ cɛkɔrɔba muso naanitigi somasi tɛ se k'o siri cɛkɔrɔba mana muso naani furu siri t'o minɛ koyi fɔlɔ y'a siri a ye filanan furu filanan y'a siri a ye sabanan furu sabanan y'a siri a ye naaninan furu hali ni naaninan y'a siri o bɛ duurunan furu bilahi donc mɔgɔ si ka bagabaga t'an bɔ an ka sira kan e bɛ k'a fɔ ko cɔrɔnɔba ko prévu bɛ e bolo o kama prévu jumɛn de b'e bolo dɛ ko ni jadisiw bɛ sigi ani terrorisiw bɛ sigi e bɛ n'o fɔ anw ɲɛna k'e to bɔ a fanga la terroriste 200 ni kɔ o ma libéré ka suma e labila e nafigi den i da don la terroriste 200 ani kɔ o m'o bila e nafigi den kuma n'o la o prévu tun t'i bolo wa o kɛra dugu min na ni mɔgɔ dɔ ko k'a bɛ fara anw kan e nana fara anw kan ni mɔgɔ dɔ ko k'a bɛ fara anw kan e ko k'o tɛ kɛ Abdounya ni musonin minɛ i k'a furu n'a ma sɔrɔ a cɛ man ɲi bilayi ni gilekini minɛ i k'a dun n'a ma dɔgɔ gilekini kanda faralen don ni toni minɛ i k'a dun ni sɛgɛ gannen t'a la i b'a sɔrɔ to n'a man di bilayi ten mun ka di o dan de ni mɔgɔ bɛ ka bugɔ ko n'an m'a to ten a b'a tigi faga n'a tora ten mun bɛ ka bugɔ a ka d'o ye koyi donc an bɛ yɔrɔ min na sisan on veut la paix n'a ye mun diya Mali kɔnɔ mɔgɔ tɛ musala koyi n'a ye mun diya i kana fara transition kan ni mun ma fara transition kan i nafiki den i bɛ malo ni fa ma fara transition kan i fa bɛ malo ni ba ma fara transition kan i ba bɛ malo ni bɛnkɛ ma fara transition kan i bɛnkɛ bɛ malo ni tanti ma fara transition kan i tanti bɛ malo bɛɛ ɲɛ bɛ jamana baaracogo la denmisɛnnin fitininw san 10 san 15 san 16 san 20 olu bɛɛ y'a faamuya olu bɛɛ aliyelen n'u ka jamana na cɛkɔrɔba nafigi den si tɛ musalaka musokɔrɔba jahili den si tɛ musalaka n'i ye denmisɛnninw natɔ ye a banna bɛɛ ɲɛ bɛ samiya la ni masakɛ ɲuman bɛ jamana o jamana kunna samiya bɛ diya o y'anw ka taamasiyɛn o tɛ ala ko o tɛ kuranɛ o tɛ bibili o tɛ tubabu ko ye o y'a faamu bɛɛ ɲɛ bɛ samiya position na aw bɛ fɛ mun wɛrɛ de ka kɛ n'aw nan'o la aw t'a to tɛgɛrɛnin ka fɔ aw ye ka mɛn aw nana san denmisɛnnin wulu sen ka teli kɛ mɛ a tɛ kungo dɔn dɛ donc aw bɛɛ nana anw minnu sɔrɔ yen transition défani na bɛɛ ka na ni anw jɛra n'a ye mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ ko mɔgɔ si tɛna ok jamana in an b'a défendbagaw dɔn minnu ta tɛ nata an b'u dɔn minnu ta tɛ place ko an b'u dɔn minnu ta tɛ kalabancɛ an b'olu dɔn i ka mobili moteur kuran diri ka mobili o kɛra i ka mobili la san e nana i ka mobili moteur falennen e nana e ko mɔgɔ wɛrɛ tɛna Tayiruba ye mun de k'i la dɛ Tayiruba fulaw den ye mun de k'i la Tayiruba Segukaw den ye mun k'i la Tayiruba Pulo Ɲamata Gacha ye mun k'i la Tayiruba n'i ko i tɛ fɛ ka fila kɛ i bɛ sa Tayiruba nana bi wa Tayiruba b'anw fɛ bi wa Tayiruba bɛ transition fɛ Tayiruba ka kuma bɛ mɔgɔ convaincu Tayiruba prévu b'a bolo Tayiruba il est intellectuel i se ko foyi tɛ Tayiruba la Tayiruba bɛ na koyi mɔgɔ o mɔgɔ n'i k'i tɛ fila kɛ an b'i ɲɛ fila ci ok e ka nin ye mun nafigidenya e mana san e ta nin ye mun jahilidenya e mana san i ma datugu prévu bɛ n bolo i ma t'o de la ka taa kaso la wa i ma datugu prévu ko de la wa i ma taa kaso la prévu ko de la wa i ma minɛ prévu ko de la wa policiers min minɛ prévu ko de la depuis wololi ba fɛ prévu sɔrɔli i bolo wa i bɛ Tayiruba to yen a k'i fa ni ba kama i ka Tayiruba to yen a k'i mɔkɛ kama i ka Tayiruba to yen n'i bɛ fɛ i ka mɛn transition défani na i bɛ Tayiruba to yen n'i ma Tayiruba to yen n b'a sisi bolo parce que Mali bɛɛ aw ka kalabanci denyaw kɛ Mali bɛɛ b'a dɔn aw taara ka segin ka videomani mun ta place la ne do transition défendbaga fɔlɔ ne do transition défendbaga fɔlɔ ne do Assimi Goïta défendbaga fɔlɔ ne do colonel Cɛduru défendbaga fɔlɔ ne do Choguel défendbaga fɔlɔ ne do Maliko la mun ma ta gauche fɛ a ma ta droite fɛ mun ma yɛlɛma a diyara mɔgɔ ye a ma diya mɔgɔ ye mun ye transition kɛ ka mɔgɔw tulo den k'u tulo dɛgɛnɛden pɛrɛnnen do donc aw tɛna musalaka mɔgɔ si tɛ se ka na yan nɔ transition ka douanier bi yan a défendre réseaux sociaux kan san 1000 ko bɛ mɔgɔ min kunna yɔrɔ transition ko kɔni o kɛra sɔgɔmada in na don anw bolo anw tɛ ɲinɛ o ko kɔ donc an tɛ mɔgɔ si ka jahilidenya la a Irisi ko a Wagner ko ninnu e ye mun fɔ Wagner ko la e ɲinɛ n'o kɔ saraka den e ye mun da Wagner mɔgɔw kan e ɲinɛ n'o kɔ wa Abdounya
e m'a fɔ Wagner ko tɛ tiɲɛ e m'a fɔ Poutine ko tɛ tiɲɛ e m'a fɔ ko Russie tɛ se foyi la e m'a fɔ ko wari t'i kun e m'a fɔ e saraka den e o bɛɛ l'an ye to ye ka na Tayiruba ninnu ka naliko la e ko k'e tɛ jɛn o munafigidenya daminɛlen o tɛ bɛn dɛ mɔgɔ si tɛ place ta yan nɔ transition ko la an ɲɛna mɔgɔ si tɛ place ko karaba transition na an ɲɛna a tɛ ɲɛ o bilayi tala ala Asimu tɛ se ka transition ko Asimu Goyita ka misɛ k'a fɔ a b'a da don a video kɛlaw ka ko la parce que a tɛ foyi kalama a la n'a b'o kɛ a bɛ na ne de ɲininka Asimu Goyita bilayi tala a tɛ se k'a fɔ k'a bɛ transition video kɛla a tɛ foyi dɔn a ko la a bɛ marifa dɔn a bɛ jamana jɔli dɔn a bɛ mugu ni kisɛ dɔn a bɛ stratégie dɔn ka jamana défend mais fɛn min ye video ko ye n'a nan'o la an b'a don école la a b'a daminɛ jardin la bilayi jardin Mali kurukara bɛ o cɛ tɛ diɲɛ kɔnɔ Mali kurukara bɛ Mali kɔngɔ ne bala ko ten ko n'i k'i bɛ Mali video ko n'i k'i b'a histoire ta i bɛna ɲininkali kɛ ne la n'i pa ne kunna i bɛ fu de b'i bolo donc transition ko minnu bɛ ka transition dɛmɛ an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na an bɛɛ ye parce que kuma min tɛ ɲɛ fɔ ko fila ko bɛɛ b'i hakili to i ka kɔrɔlen na mɔgɔ si an tɛ biliki dɛ an tɛ biliki balaka n'aw nana an jɛra n'a y'aw kana a y'an fa neni k'an ba neni ka transition fa neni k'u ba neni i y'a faamuya an sɔnna aw kana aw nana hali o tɛ kalo kelen bɔ aw ko mɔgɔ wɛrɛ tɛ na o munafigidenya ye mɔgɔ wɛrɛ bɛ na ko ni mɔgɔ wɛrɛ tɛ na anw tɛ sɔn e ka na Abdouɲa hali Buba Fane i y'o faamuya wa Arasi Baci Buba Fane i y'o faamuya wa ani tekuleni min filɛ nin ye Faransi Arasamani n'a y'an diya an bɛ na nin bɛɛ ye mais k'a fɔ k'i nana ko mɔgɔ wɛrɛ tɛ na Abdouɲa o tɛ ɲɛ koyi Tayiruba a bɛ na a tɛ na de a nana ka ban yɛrɛ a b'a lafa caman cɛ donc i y'o ye ko prévu b'e bolo transition ko la mun de prévu b'e bolo depuis wololi ba fɛ prévu de b'i bolo wa i y'a n'i y'i jɔlen ni ye dɔrɔn i m'a ye i kɛlen ko bagi bɛ mɔgɔ min na i ko kunna bɛ mɔgɔ min na e yɛrɛ ye lujuratɔ de ye an bɛ ka hinɛ i la ne bɛ k'i to yen parce que i ye lujuratɔ sinon ne tun tɛ sɔn e ka na transition fɛ Abdouɲa n'i y'i jɔlen i ko fantan kogoni i ko ni san ye kogo ci burusi kɔnɔ yan'u ka so kogo mun n'i ye i b'a fɔ n'i ye minanko c'est à dire safunɛ dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko safunɛ in yɛrɛ tɔgɔ i y'a fɔ sodani i ko n'i ye sodani utiliser ka tila k'a kɛ ka minan ko dɔrɔn k'a bila minan ko yɔrɔnin na n'i ye dɔrɔn i hinɛni bɛ mɔgɔ la i tɛ don diya mɔgɔ la an bɛ k'i to yen parce que i ye lujuratɔ de Abdouɲa an ka mɔgɔ o mɔgɔ nana k'a bɛ transition défend e man kan ka mɔgɔ corriger e man kan k'i da don a la e man kan k'a fɔ mɔgɔ tɛna parce que e transition fa neni k'a ba neni ka malidenw fa neni k'a ba neni k'anw fa neni k'an ba neni k'an kɛ nkalontigɛla ye e nafigiden e m'a fɔ ko anw bɛ transition ko transition bɛ wari de d'anw ma wa n'i dara la k'a fɔ ko e ta kun tɛ wari ko ye i ka da la ko tɔw fana ta kun tɛ wari ko ye n'i dara la k'e sera ka na transition défend ka sɔrɔ u ma wari d'e ma donc tɔw fana kun bɛ k'a défend u ma wari d'olu ma e m'a fɔ ko transition ye wari d'anw ma saraka den aw bɛɛ bɛ na aw yɛrɛ e m'o fɔ wa deli de bɛ fɔ kɔrɔ a bɛ feere trafic la bilahi mɔgɔ tɛ bobara nafa dɔn ni sɔmɔni ma bɔ a la i y'o faamuya wa ni fiɲɛtɔ se ye juru tigɛ a ma tugu mais ni fiɲɛtɔ juru tigɛ n'a da ye bilahi a tugu a b'o tugu karisa ta ka bɔ n kɔrɔ i da kasa bɛ bɔ o ye tiɲɛ mais bɔ n kɔrɔ i ɲɛ kasa bɛ bɔ n'i ma fara o tigi la o b'i don o subaga de subaga garijɛgɛ ka di a bɛ dugu min na jama de ka ca ye sinon n'i y'a bila kungo kɔnɔ n'a tɛna ala dun a tɛna yiriw dun a tɛna a yɛrɛ dun fa de bɛ la ɲɛ fiɲɛtɔ hakili ka di n ka ɲɛ fiɲɛna ka to dugu min na a bɛ yen sinon n'i y'a bila dabanan na mobilitigiw tɛ eurovar d'a ma voilà donc malidenw ni ne kun don bɛɛ mɔgɔ fɛn o fɛn n'i bɛna transition nɔfɛ i ye video kɛla i ye transition jugu i ye mali jugu ye n'i nana i ni ŋaniya ɲuman ka na i ka tɔw accepter parce que i ka dɔn dɔw de ye accepter mais n'e nana e ko mɔgɔ wɛrɛ tɛ na o nafigidenyaw tɛ bɛnɛ ok ya donc alhamdulilah rabil alamina sisan mun bɛ yen 49 soldats minnu b'an bolo kuma ma n'anw ye dɛ sɔrɔdasi ninnu kɔni bɛ yen Mali jo t'a la o Mali y'u minɛ o illégalement u bɛ Mali de la n'i ye mɔgɔ ka mɔgɔ minɛ illégalement i y'a faamuya a ka jamana sɔrɔdasiw b'a bolo polisiw b'a bolo gendarme b'a bolo char b'a bolo bombe b'a bolo kano b'a bolo a fɔrilen don a pisanen don a ka dugu jɔlen mais ni mɔgɔ sera ka mɔgɔ 49 minɛ i ka dugu kɔnɔ i y'a faamuya i bɛ n'i ka dugu n'a i y'a kɛ diplomatie n'a ma ɲɛ mais n'u nɔfɛ ne bɛ se ka n'u nɔfɛ a kan ka da yɔrɔ bɛ caya malidenw bɛna tiɲɛ dɔ de fɔ aw ɲɛna aw bɛɛ ka aw tulo tɛgɛnɛ jɔ ivoiriyɛnw ka 49 mercenaires ivoiriyɛnw fɔlɔ la k'a fɔ ko ONU ka sɔrɔdasiw don aw ni ala cɛ Mali bannen Mali kelen ka Faransi lebu Mali kelen ka européens lebu Mali bɛ se ka ONU ka sɔrɔdasi kɛ kelen dɔrɔn minɛ aw ni ala cɛ autant ka sɔrɔdasi kɛ kelen Mali bɛ se k'o minɛ ka sɔrɔ Mali jo t'a la
surtout surasi binani ani kɔnɔntɔn donc o b'a yira ko oni ka surasiw tɛ Mali ye oni ka surasiw Mali ye Ivoirien ka surasi binani ani kɔnɔntɔn minɛ Ivoirien ka surasi wɛrɛw bɛ Mali la oni minnu bɛ oni na olu bɛ oni ka surasiw bɛ oni ma Mali wele oni ma conseil de sécurité demandé oni mɔgɔw ma foyi fɔ donc o kɔrɔ oni ka surasiw tɛ il faut qu'on soit clair France bɛɛ b'a dɔn France ni Côte d'Ivoire depuis le temps de Houphouët-Boigny il y a fama armée yɛrɛ tun tɛ Côte d'Ivoire au temps de Houphouët-Boigny avec accord défense min bɛ France ni Côte d'Ivoire cɛ ni magara Côte d'Ivoire la France b'i ka dugu ci o fo y'a tile bɛɛ kɛ bilahi gendarmerie de tun bɛ Côte d'Ivoire sɔrɔdasi tun tɛ Côte d'Ivoire i y'a faamu rébellion wulilen de san nɔ i y'a faamu donc san nɔ sɔrɔdasiw donsow ani mɔgɔ minnu ja ka gɛlɛn dugu kɔnɔ olu farala ɲɔgɔn kan i y'a faamu après Robert Gueye o nana ka armée créer il y a une armée qui ne vaut même pas 20 ans. Il n'y a pas de problème. Mais ni Mali et Ivoirien ont sorti binani, ani kɔnɔntɔn minɛ, oni ka bolo ka oué, oni ka sorti, ni oni ka sorti kelen minɛ, bila oni bika duguchi soit ibabla. Donc oni ko kolu ka sorti te. Maintenant ça, au kɔrɔ mercenaire ou dodo, parce que mercenaire kɔrɔ, guerre bɛ jamana dɔ kan, e yera ni marifa o jamana kan, ka sɔrɔ guerre bɛ jamana mun kan, e m'o wele. A jamana ni jamana mun bɛ kɛlɛ la olu m'i wele donc Mali ko k'ale m'u wele est-ce que Mali ni minnu bɛ ɲɔgɔn na terroriste est-ce que ninnu ye terroriste de ye Ivoirien ka sɔrɔdasiw donc u tɛ terroriste fɛ est-ce que rébellion kɛlɛ de bɛ Mali la est-ce que u bɛ rebelle de don wa non rebelle tɛ donc kɛlɛ bɛ Mali la Mali ka sɔrɔdasiw e yɛrɛ ni marifa ye i tɛ Mali sɔrɔdasiw fɛ Mali ni minnu bɛ kɛlɛ la e t'o dugulamɔgɔ fana ye e bɛ wele ko mercenaire parce que Mali m'i wele o m'i wele o ni m'i wele. Donc, est-ce que ni sera qu'elle là? Mais nous, on te faut galon kaou. On te balimaya au tien. On te balimaya fort. Bon, ça, en békele, parce que ni sigi donna ni mogo chao kara sigi nyogo ni furu donna o chao kara balimamay. Furu be en ni voron chao ni balimamay ni sigi nyogo may de pala y dienda. Ou be nyena botuko di ah, do de be yafa de nyo dofo. Qu'elle fouille te ban dien kono. Même la deuxième guerre mondiale, ça a été fini par la négociation. Donc, négociation tiken doma yafa deli o. A donc ça karsa e yafa deli. Ante yafa deli. Ante yafa deli. A blantabla. Karsa taga du ni be munga blonda lo de takay. Billahi chente ko damne ka dabla ima bla fronto mugane la. Commerçant ko damne ka dabla ni ko commerçant ma ko ni may garziga ma billahi commerçant to keblem. OK? Donc ça il va en temps alhamdulillah kɛlɛ de bɛ kɛlɛ bɛ sisan turu na se jamana muso ɲumanw de ma koyi muso ɲumanw de fana bɛna kɛlɛ kɛ ok wala o de do ko a y'a faamuya muso ɲumanw de bɛna kɛlɛ kɛ Dominique Ouattara Alassane muso o ni Maïmouna Aïdara olu b'a cɛ jagoya a bɛ ni Ala ni kira cɛ Maï Sirifu i jɛmanya t'a la koyi i jɛlen nin yɛrɛ jɛlen don Dominique Ouattara donc Dominique Ouattara ni Maïmouna Aïdara b'a cɛ ok Batulu Ɲan i y'a faamu o ni Ema Batulu Ɲan e ni Ema de b'a cɛ Batulu ni Ema b'a cɛ ko dugu muso ɲumanw de fana b'a la sisan koyi i y'a faamu Bijou Siraba i y'a faamu e ni ko Caramel e ni Caramel Sama Bijou Siraba e ni Caramel Sama b'a cɛ ok Jaba Sura e ni Edoxi Yawo Jaba e ni Edoxi Yawo b'a cɛ bɛɛ k'i ta bin défaite tɛ yen défaite tɛ yen dɛ Maïmouna Aïdara o ni Dominique o ni Madame Ouattara a bɛ ni Ala ni olu b'a cɛ a bɛ ni Ala ni kira cɛ a ye défaite tɛ yen dɛ n'a kɛra jɛman ko jɛman dama don ni cɛya don an kɔni t'a dɔn u kɔni b'a cɛ Maïmouna Aïdara la ilaha illallah Aïdara la ka bɛɛ ka duwawu kɛ défaite tɛ yen Dominique Ouattara e ka ko banna pewu i y'o faamuya wa Batulu e ni Batulu ouais Batulu eni Emma Batulu eni Emma bache Batulu Ɲan eni Emma ok Bijou Siraba ya faamuya wa eni Sama n t'a dɔn eni Bijou Siraba eni Caramel eni Caramel Sama Bijou la ilaha illallah Bijou Bijou la ilaha Bijou ne ko yɛrɛ bɛ mun fɔlɔ de i tɛ entraînement daminɛ ni combat ye juma wɛrɛ de ye koyi ni final de dɛ muso ɲumanw ok Jaba Sura e ni Edoxi Yawo
bɛɛ de bɛ kɛlɛ kɛ koyi ni mɔgɔw fana ka turu nana olu fana ka turu bɛ kɛ alimamu gɛnna buya y'a ta da kaw la ayidara y'a ta da kaw la suwala y'a ta da kaw la i y'a fɔ sufi bilali y'a ta da kaw la i y'a fɔ mayi watara 2 secondes mayi watara y'a ta gɛlɛ kari a banna pewu i b'a kɛlɛ de bɛ yen dɛ a bɛɛ ni ala cɛ sisan nɔ kɔni jeune entrepreneur aw de fana ni nin kɛlɛ bɔra aw b'aw pɛrɛn ani mɔnsɔnw bɛɛ de bɛ kɛlɛ kɛ a bɛɛ ni ala ni kira cɛ an ka isa i y'a faamuya wa isa yatasayi o bɛ États-Unis o ko Ivoirien minnu bɛ États-Unis ani Malien minnu bɛ Moribo Jigin ani Isa Yatasayi olu bɛ Isa Yatasayi ale b'i nɛgɛ ka taa dɔrɔn ka cigare minɛ ka d'i ma yanni i ka tila cigare min na Isa Yatasayi b'i biɲɛ fara a bɛɛ n'a lajɛ Moribo Jigin i jilaja dɛ bɛɛ de bɛ kɛlɛ kɛ Papis voilà Papis Diop i fana k'i jilaja parce que ne nin bɔra États-Unis kɛlɛ de bɛ bɛɛ de bɛ kɛlɛ kɛ a bɛɛ n'Ala ni kira cɛ hali Fatima Ayidara Fatim Jawara Fatoumata Jawara Fatim Jawara i labɛn Ivoirien bɛ Philadelphie aw b'a cɛ bɛɛ de bɛ kɛlɛ kɛ one love à vous tous Kana Balaba a dantise dandi